إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله تعالى أيها المسلمون وأطيعوه، وتزودوا من الأعمال الصالحة ما تجدونه أمامكم. قال جل في علاه: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه. أيها المسلمون عباد الله، اجعلوا أيامكم ولياليكم كلها كأيام رمضان ولياليه، وذلك في تعلق القلوب بالله تعالى ودعائه وذكره والمحافظة على الفرائض وإتباعها بالنوافل وملازمة القرآن الكريم تلاوة وحفظا وتدبرا، وانقضوا عهدكم مع ربكم عز وجل. عباد الله، المسلم بعد أدائه لطاعة ما من حج أو صيام أو صدقة أو غيرها فإنه يرجو من الله عز وجل قبولها واحتسابها له. فقد كان علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول بعد انقضاء المواسم: من المقبول فنهنيه، ومن المحروم فنعزيه. وقد جعل الله تبارك وتعالى لقبول العمل من الإنسان علامات يأنس بها ويطمئن إليها، ومن ذلك ما يلي: أولا ترك الذنوب بشكل دائم، وثانيا الخوف من عدم قبول العمل، وثالثا إتباع الطاعة بطاعة بعدها، ورابعا ترك العجب بالعمل والالتفات إلى صغره، وخامسا التعلق بالطاعة وبغض المعصية، سادسا الإلحاح بالدعاء إلى الله مع الرجاء فيه، سابعا وأخيرا الإكثار من الاستغفار. أمي مسألة أمي أبركالا أما والممالو ala akanne ma chamon ka aymun kanga aslama ni kibe ala barakala ka ba itse ala barakala ori ko son dungolo ni dugu bale nyena dungolo ika ala fu ika ala barakala qul alhamdulillah fatano be alay alni dugu wala ika togo gamma dama nimbila ika ala fu ika ala barakala surtout ni ala nana kana foni seriya dɔ kɛ i ye. an bana waati min na ni sisan ni o ye sunkalo ba ye, ala y'o di anw mun ma ka sunkalo kalo dafani ka yira an na. an kana ka ala fo, an kana ka ala barakala, an kana ka ala ko ɲuman lɔn. an bɛ masa ala fo
ka barakala ka koɲumalɔn a ye o hɛrɛba min kɛ anw ye an b'a ɲini a fɛ a ka hɛrɛ ka ca k'a ka hɛrɛ k'an kan waati bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛra sunkalo caman b'a bolo ka bila an si kɔnɔ ala m'o kɛra bato min yɛrɛ kɛra sunkalo in kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ k'an minɛ an ma ala m'o kɛra labanko ɲuman k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛra si jan ka d'an ma ala m'o kɛra an bɛ sɔlatu ni kisi ɲini a fɛ k'a kɛ a ka cilenba kan ala cɛla muhammadin sallallahu alaihi wa sallam o n'a dingow bɛɛ o ni mɔgɔ mɔgɔ k'i sen bila ala kɛra alaihi salatu wa salam sen bila nɔ la fo ka taa se lahara jɔlo ma an b'a ɲini masaba ala fɛ ka ala hinɛ o bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛra ka ala yafa an jurumu ma ala m'o kɛra ɲɛnamaya hinɛ ka kan ye ala m'o kɛra an badi alisilamɛw an b'an sara an yɛrɛ kunna k'an sara aw la ni ala ɲɛsiran ye an ye sira masaba ala ɲɛ an ye kɛ ala kanlabatobagaw ye an ka ala kanlabato a kana kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ye kɛ ko ye ko min n'a duumɛnnen don komi ni o ye kudayi ko ye masaba ala y'o de ɲini a ka ciden fɛ alayhi salatu wassalam a ko ciden ma ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin al-yaqin huwa al-maut ala ko ciden ma alayhi salatu wassalam ko i ma ala bato i duume a kan faut adorer ton Seigneur, faut adorer Allah subhanahu wa ta'ala jusqu'à la mort. C'est ce que Dieu a demandé au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Allah bato te wati doye, da wati do koni, Allah be faveur do ke al silamaw ye. Ni ye bato ka kono, a bato sarabe jiri, a bato saraka cha, Allah yaro. Da Allah bato ye wati bela janine. Ambadon an isra Allah ni, an Allah gasisri. An ye sila fana caman ta an y'an labɛn an y'an préparé lahara taga ɲina dɛ a bɛ kɛ de siga foyi si kelen t'a la ala ko wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha que ce jour là viendra c'est le jour de la rétribution ko na a bɛ na siga foyi si kelen t'a la wa anna Allah yab'athu man fil qubur tous ceux qui sont dans la tombe là Dieu va les réveiller un jour pour les demander à tous ceux qui ont commis sur cette terre. Donc an badi alisilamɛw an ye sila fana ɲuman ta an ye baara ɲuman caman kɛ ala b'o de fana ɲɛna ko watazawadu fa inna khayra zadi taqwa a ko an ye sila fana caman ta n'an bɛ voyager an bɛ fɛn dɔ bila an kun an bɛ se k'an yɛrɛ sutura ni min ye an ka voyage kɔnɔ n'an bɛ taa ko dɔw la an bɛ fɛn dɔw bila an yɛrɛ kun an bɛ se k'an yɛrɛ sutura ni min ye o bɛ komi lahara taga le an ye caman de bila an yɛrɛ kun an bɛ sutura ni fɛn min ye lahara seli kiyama an b'a ɲini ala fɛ o baara ɲuman ninnu ko nɔgɔya an ye ala m'o kɛla masaba ala ko lahara de ye lon ye yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara a ko lahara de ye lon ye lon min mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka baara le kɛ ni hɛrɛ lo i bɛna baara nin sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ lahara jɔ lo wa ma amilat min su tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida nka n'i ye walijugu le kɛ n'i ye ala sɔsɔkow le kɛ e yɛrɛ b'a nata lahara lo ko filancɛ jan ka don ile ni o cɛ baarasi ka don ile n'o kɛwale cɛ k'a sɔrɔ o waati tɛmɛna ka ban o waati taara ka dankɛ ka ban donc an badi alisilamɛw ni bato banni kɔfɛ ni o ye sunkalo kalo ye sunkalo tile 30 dafalen an badi alisilamɛw mun de bɛ sunkalo kɔfɛ hali yala alabato banna sunkalo ban kɔfɛ wa ni sunkalo banna hali yala alabato banna wa an badi alisilamɛw an ka bi kutuba an bɛna jɔ o yɔrɔ de kan mada ba'da ramadan mada ba'da ramadan mun de bɛ sunkalo kɔfɛ qu'est-ce qu'il y a après le mois de ramadan est-ce que l'adoration s'est terminée c'est achevé parce que le ramadan est fini non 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 an badi alisilamɛw o de kosɔn dɔnnibagaw ye taamasiyɛri dɔw o ye taamasiyɛri dɔw lakɔrɔsi o taamasiyɛri ninnu alisilaman bɛɛ lajɛlen kana ka i hakili to o taamasiyɛri na sundola bɛɛ lajɛlen kana ka i hakili to taamasiyɛri na ka taamasiyɛri ka bila i hakili la e lahalaya bɛ ɲɛ min ma sunkalo kɔfɛ o ni i lahalaya tun bɛ ɲɛ min ma sunkalo kɔnɔ i ka a lahalaya fila suma ɲɔgɔn ma ba ala tɛ nana fɔ mɔgɔ si ɲɛna k'i le ka sun minɛna k'i le karimasinale c'est toi j'ai accepté ton adoration de Ramadan. Dieu va jamais dire ça à personne. Gars, il y a des signes qui montrent
que ton adoration que tu as fait pendant le mois de jeûne, que ça a été accepté. Donc, au tamachere non, adamade ira le beau au famia et haklila. Madi al-Islamao, Ali ibn Abi Talib, al-Khalifa al-Rabi'a, Khalifa Nanina, ni bateau tumbana, sungalo bana, walima heji bana, Ali ibn Abi Talib, natun lola, ben mo nyininga. Ako madi makbul fanuhani. Mo joni be ko ni otri be se ka garantie dama. Ka foko ala ka ne ka sungalo bateau bemene asun ona selu ona sarakatu ala ka bemene amo otri félicité amo otri tare mo jone fana be ko tuni no be se ka foko ala ma ka ne ka sungalo bateau fo shi fe mo shi ko te se ko fo ali bona be tale tuni ngali keta ko jome se ka ni ngali flan jabi na kala ni ngali jonai ni mami be se ka garantie ta ka fo ala ka ne ka bateau mine. Qui peut témoigner que Dieu a accepté tous les actes que il a posés pendant le mois de Ramadan. Donc là, tous les musulmans vont se réunir à féliciter la personne. Et qui peut témoigner aussi que Dieu n'a pas accepté, il n'a rien accepté dans tout ce que j'ai fait dans le mois de Ramadan. Là, on va les saluer aussi, on va demander à Dieu de les pardonner. Personne. Ça, c'est la parole d'Ali ibn Abi Talib. Ce qu'il disait après le moment d'adoration. Ça soit après le mois de Ramadan ou bien le moment de Hajj. Ali ibn Abi Talib, le quatrième calife après le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est ce qu'il disait. On va dire al-Islama, ni bana bara baina, surtout sungolo, kalo kelen bateau. Kalo kelen kon lamine kalo kelen jilo lamine kalo kelen souffert na flaseli ambadi al-Islamao tamachere damadama nimbe tamachere wolum vla nyogo amena daboli aka telia bolo matumina aywa hakli be doro soro aywa akumawla o tamachere jona e jumeye ambadi al-Islamao les signes que un musulman doit se regarder. Est-ce que les signes-là, moi je continue à faire ces signes-là? Est-ce que de la manière que je vais laisser les péchés pendant le mois de Ramadan, est-ce qu'après le mois de Ramadan, je me suis retourné sur ces péchés-là? Donc, chaque musulman doit revoir lui-même. Est-ce que ntume jurumu ko min kela ka pon ni nya dabla sungolo do koso est-ce sungolo bana est-ce que c'est kola akawa ni sungolo bana il m'a se ko ya jurumu koro kan ble ko tuguni le péché que tu avais laissé à cause du mois de Ramadan tu t'es plus retourné à faire ces péchés là, ça c'est un bon signe. O eta machiri nyumane ka foko a ika tubi minke alama sungalo kononana ki ka jurumun dabla ele ma ko se ko o ma ko tuguni sungalo ko fe alhamdulillah kamba do al-Islaman chamambe o tunye glomi ye katoy. Il y a beaucoup de musulmans, ils ont abandonné l'alcool. Il y a beaucoup de musulmans, des jeunes musulmans, ils ont laissé leurs copines, ils ont chassé leurs copines aller chez leurs parents. Après le mois de Ramadan, il faut te consulter. Est-ce que tu t'es retourné aller boire dans les maquis encore? Si tu t'es retourné, il faut savoir sincèrement que l'adoration que tu as faite pendant le mois de Ramadan, ce n'est pas accepté chez Dieu. Ta copine que tu l'avais chassée pour aller chez ses parents pendant le mois de Ramadan, tu as fait ça à cause de qui? À cause de Allah subhanahu wa ta'ala. Le même Allah, le même Dieu est là après le mois de Ramadan. Il te demande de t'éloigner de ta copine ou bien il faut aller la marier. Donc il est me jurumu min kala ka kon sungalo nye ni sungalo nana do sunguru mi tumi bolole no otun logeni mi fe kasoro wuruma bo akungoro iko lata itume maki domina ika maki doye ka toy bari al-islamu al-khamru umul khaba'ith glob ko jugo balole glomina abe son ko bema glomina abe son mo fama
glomina abe son nyomoyama glomina abe son alika jeni abaye ole ko sa fala ko glo ko ummul khaba'is donc ambadi al-islamaw ne ta mashere journalé ole ka jurumun toy kudai itme jurumu min kala ka kon sungolo nye ni sungolo dola iko jurumun toy sungalo kalo bonye koso bato kalo lo iko toy o bonye koso ile ka formation do le ke sungalo konona na o formation sungalo bana koro e ko segi kola e ka makitama sungalo bana koro depuis c'est long sungro mi tumi bolo muso mi tumi bolo ni ma furu siri na tumi fei iya la tra sungalo kono sungalo bana koro muso ko segi kola kana tumuni o yere nana kini ka seri ba yere ka so kono on va dire al-islam ni teta ma chere nyuma yene c'est pas bon signe ta ma chere nyuma te e yere kana ko lon ire ala tena fi nyene ko ile karmasna kiya batoma minene ga o ta ma chere sukufa ile tunga maki doye ka toy ali te fe ka timi maki ire sira fe ile tunga yi ka sumuru ye ka sumuru gben kata aka mo fe parce que ibe sungalo le la donc sungalo banao yo baraka masa ala min koso o masa ala kele menene o le koso ala ko donc ba min be sungalo la donc ba min be sundo la kalo kelen formation la'allakum tattaqun ala ko ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Le but des jeûnes c'est pour avoir la piété, c'est pour avoir la crainte de Allah subhanahu wa ta'ala. Non, Ramadan se donne d'eau, toi aussi tu te donnes d'eau à tous les bienfaits. Et tu mets Yumaya Minkela, et tu mets Alabato Minkela, et tu mets Ninkela Minkela. Kojugu ke, ka kojugu ye ka toini, Minkela leve. Sinon, Adamaden ni me kojugu le kanu. Adamaden ni abeta sara jugu le kanu. Zuyina linnasi hubbu shahawati. من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. هذا ما دوام ممنوع نقول شمو نفلو نما يلكان في نما سو نما مسو نما أيوة دين نما نقول الدنيا دراموية على كل نقول فين يفهمي ني أمسر لا هذا ما دوام يكرر فنقول كنا كفين يفهمي ما با على لا نونو كنا كفين فمن بي أنكم ديا كبو على باتوما يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون على قاعدة نفرو ونان ديو ونان يغورو فم مسك أنكم ديا كو كنا كسبوا بي أنكم ديا كبو على باتوما ne mbadi alislamaw ni le mami ta mashiri ni yela ka fa ile tini jurumu minu dabla ka kon sungalo nye sungalo do koso ye jurumu nungu bela jeni dabla sungalo bana ele makose ko o jurumu nungu ka o tamashire nyuma bale ye tamashire min be finyere ki tare ola ka fo kile makose ko o jurumu kele ka ganile kose ko la o jurumu kele ka bari al-islamaw ya do ka fo ko ka sumin do alay i repentir min ke sungalo korona na a repentir to ka jene ama nyini ala fe ka an latanga ka boma ala mo kala aflana bade wa aljumay الخوف من عدم قبول العمل بدي الإسلام كان كسرا après l'adoration tu dois avoir la crainte de Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que Dieu a accepté tous les actes que j'ai posés pendant le mois de Ramadan? Est-ce que les prières de la nuit que j'ai fait pendant le mois de Ramadan, est-ce que Dieu m'a accepté? Est-ce que les jeûnes que j'ai fait pendant les journées du mois de Ramadan, est-ce que Dieu m'a accepté? Tu dois avoir peur, tu dois avoir la crainte de Allah subhanahu wa ta'ala. Ikana ka joro ni oye hal yala nga bato mi ka menenawa sunni yara menenawa nafila sel ni menenawa. Hein, les sacrifices que j'ai fait pendant le mois de Ramadan, est-ce que Dieu m'a accepté? Donc nobile islama min kuna ati nyaka ika barala abato ibe dobere rele fara akan tuguni ode ko so ambadi al-islamaw qur'ana aya dobe al-islama kana ki haklitonna كنيمان كلا بكلا كي هكلتون نال والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون ألك عليه الصلاة والسلام أكوني آية موجوني كلو مومنو أبين يمان كلا أبين يمان والدا كسر أسرانينو كفكولو بنا كوسة فتا علما إسك يمان يرى أبين مننا أوفوا ألك عليه الصلاة والسلام أكون مغول كلو الذين يصومون مومنو ce sont ceux qui gênent et ils font la prière
et ils font les sacrifices. Ils ont craint de Allah subhanahu wa ta'ala. Ils ont peur que est-ce que tout ce qu'ils ont posé, Dieu les a acceptés. Ils ont la crainte. Est-ce que bateau nous mène au fait wa? Ambadi al-Islamo, la halia kanaka keta. Ton état, après le mois de Ramadan, ça doit être comme cela. Et quand on a joro les kasra, halia la bateau mi rekelaniyo. Bateau te bonyana alamo. Et quand bateau mi keni, et a fanga mena bonye toro bateau masa ala fay. Ga ile kana ka joro le halia la bateau ni amenena wa, wal ma bateau ni mamne. No be mɔgɔ min kunna o bɛ kɛ sababu ye i bɛ dɔ fara i ka cɛsiri kan i bɛ bato wɛrɛw kɛ kɔ tuguni yanni ka se i ka lɔ ma an b'a ɲini ala fɛ k'o bato nɔgɔya an ye ala m'o kɛla a sabanan an b'a di alisilamɛw o de ye ka baara ɲuman dɔw tugu dɔ la an banna sunkalo la sisan baara ɲuman wɛrɛ bɛ yen o de ye tile wɔɔrɔ sun ye n'ala ye maa min tigi dɛmɛ ka tile wɔɔrɔ sun don o ye sin ɲuman de ye sin min b'a jira k'a fɔ ko i ka baara minɛna sabu e ye baara ɲuman dɔ tugu dɔ la n badi alisilamɛw tile wɔɔrɔ sun in ala kɛra ko nɛɛma ni kisi b'a ma a ko ni mɔgɔ min y'a don ka fara i ka sunkalo kan k'a bɛ komi i ye san kelen sun de dun donc an badi alisilamɛw an ye an hakili to o tile wɔɔrɔ sun na a fana ma jagoya k'i y'a bɛɛ don ka tugu ɲɔgɔn na tu n'es pas obligé à faire le jeûne de 6 jours là successivement tu peux le faire les lundis ou les jeudis. Tu peux profiter de ces 2 jours-là pendant la semaine. Alamisa ye nafila sundolo ne. Tenen fana ye nafila sundolo ne. Ni ki ngania gbe ini ala chalala. Tu prends l'intention que je suis en train de jeûner le jeudi. C'était un grand jour que le prophète sallallahu alayhi wa sallam jeûnait. Et le lundi aussi. C'était un grand jour que le prophète sallallahu alayhi wa sallam est né un lundi. Et il jeûnait pendant les lundis aussi, les jours de lundi aussi. Donc, si tu prends ton intention, je suis en train de faire mes 6 jours qui est après le mois de Ramadan, mes 6 jours de Shawwal, et l'intention aussi de jeûner lundi et le jeudi aussi. Slama, tu peux prendre 2 intentions, et puis tu es en train de faire un acte seulement. Donc, il veut qu'on a bateau que le gangania fla, et bon, le segara. Il va gagner ta gaffe, mais alamsa sun dola, ala kara ladil koso, mais tenesun fana dola, ala kara ladil koso. Debe baraji bele fla soro. Ni ka lopon saba joko soro la, i ka tile woro sun bana. Le premier semaine ni ko ke o kala fla, o ko fe ko toni, ni ko ke o kala nani, o ko fe ko to toni, ni ko tile fla do akala woro. On badi alislamo, ala te chama nyini na an fe koyi. Ala te chama nyini na an fe, ala be doni ne nyini na an fe. Ala ka on la halaya lo. Ala ka lon ka fɔ ko force tɛ anw na fanga tɛ anw na a ka lon ka fɔ ko anw tɛ komi joonamɔgɔw anw tɛ komi fɔlɔmɔgɔw donc a ye baara fitinin dɔw d'an ma baara fitinin ninnu n'an y'a kɛ an bɛ baraji ba sɔrɔ donc an badi alisilamɛw ka baara ɲuman dɔ tugu baara ɲuman na o ye taamasiyɛn ɲuman de ye o ye si ɲuman de ye ka yira k'a fɔ k'i ka baara min kɛ ka tɛmɛ o baara o kɛra baara minɛ n'i ye ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ k'an ka baaraw minɛ ala m'o kɛla et le 4e o de ye ka kaba n yɛrɛ la tarikul udu bil amal n badi alisilamɛw ka kaba n yɛrɛ la ye k'a to yen kana fɔ ko anw ka sun dɔ ɲɛna koyi aw ne ka tile 30 don tile 30 dafani an kɔni an mɛnna ka tile 30 in dafani don dɛ ka to ka kɛ kaba ye o baara la ten walima ɲinan kɔni ɲinan kɛra nafila seli ye an ye nafila seli de ka a suruma n'a jamujan bɛɛ kɛ ka bɛ ka kɔrɔnɛ jigin k'o don o la o ka bɔ tuguni an bari alisilamɛw i t'i ka baara in yira la ala la koyi qul atu'allimuna allaha bidinikum o t'a ka diinɛ présenté ala la dɛ ala b'anw lɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kun kan ala b'i ka baarakɛta lɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan ala ko ala kɛra ko mɔgɔ si ka baara tɛna ladon alijinɛ kɔnɔ i bɛ baara ba min kɛra nin kɛ a tɛ ala ka alijinɛ sara bɔ donc ka kaba in yɛrɛ la to yen ne sois pas étonné de tes actes que tu as posés pendant le mois de Ramadan kana kaba a la donc o kababaliya in dɛ an bari alisilamɛw a bɛ mɔgɔ la pousser ka to i bɛ baara ɲuman caman kɛ o kɔfɛ kɔ tuguni an b'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman ka d'an ma ala m'o kɛra aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أمباديو أنتم دورنا أمبادي الإسلامو كابو فاونا فاموني الإسلام كان كا الله كرسي يرلا سونغلو بانين كوفي ميني أويتا ماشيري مين ثم دولا أبا يرا إلا كفوكي باتو مين كسونغلو كونو باتو مين على كلا فوا ولما على ما كأفوا ولي التعلق بالطاعة وبغض المعصية ولي إد سكون نورنين كتو على باتولا كوجو كبويا إيه أمبادي الإسلامو إلى تنيا مصري نامين دامن سونغلو كوننا أيوة إد سكون بلوني كتو مصري نانا etunye nyuma wale minongo damine sungalo konona etume jimu sanga di mawma etume dasikele mon di desebaratoma etume ibadion etume nyuma doni mon ke oye ambadion ikadume o nyuma nungonka alni maseka ke ina fo etume sungalo takala la haliamina ka sungalo bani ko fe ni reye albele ele dusukun lanino misrika jamaselika ele dusukun lanino fajari selika misrila parce que ye fajari chaman seli misiri kono amise ka fo tuma dola sungolo yere kono fajari ma fayin ko ga kabini sungolo ya ko do kabini sello yere aywa ile ka jama fajari seli o bana o rolay ambadi al-islamu o testa mashiri nyuma ça c'est pas bon signe. Toi tu faisais les prières de fajr, les prières de subuh à la mosquée. Quand le mois de Ramadan c'est achevé seulement, le mois de Ramadan est fini, toi aussi tu n'es plus venu à la mosquée pour venir effectuer la prière de Fajr. Ce n'est pas un bon signe. Ambadi al-Islamao. Et tu mets bateau minou kera misiri kononana ika dija ika dumoroka parce que il y a formation dans les cas. Donc formation kalo quelle information qu'on fait. Donc il est maintenant qu'il sembo au kalo quelle information à te péouté et kana ka dume oka ni mo min ko ta machere ye irela o ta machere nyuma de ka foye bara min ke ye kesri min ke sungolo kono ala kala a kesri fe afana bo nyama bara warana amadi al-islamu ولي الإلحاد بالدعاء إلى الله مع الرجاء فيه ولي كعين الدم كسيكتا علما كدوك أمبري الإسلامو كجون بركة ولا كيرا على لك فوكو أو يمينك أكدغو أنتم قالك كتشمك كتمينيكا كيرا الدم كسيكيرا بلا جون يا بلاسيلا. Faut implorer envers Allah subhanahu wa ta'ala après le mois de Ramadan. Faut demander Allah subhanahu wa ta'ala pendant tes prières. Quand les savants ils demandaient à Allah subhanahu wa ta'ala après le mois de Ramadan jusqu'à 6 mois, qui dit n'a qu'à les accepter. Les jeûnes qu'ils ont fait pendant le mois de Ramadan et tous les actes qu'ils ont posés pendant le mois de Ramadan, ils imploraient envers Allah subhanahu wa ta'ala. Ils demandaient à Allah subhanahu wa ta'ala que Allah n'a qu'à les accepter. Donc un musulman, après le mois de Ramadan, tu dois t'implorer, tu dois demander à Allah subhanahu wa ta'ala que Dieu n'a qu'à accepter toutes les adorations que tu as fait pendant le mois de Ramadan, car c'est un bon signe que tout ce que tu as posé pendant le mois de Ramadan, que Dieu a accepté. En bas de al-Islamao, Agneket Damakasi Baraye Kata Alama. Allah, ole Jumei, ole al-Iktharu min al-Istighfar. Ole ka istighfaru fo ka caya ala bato nugum be ko fe ala ba nyina fe o anye istighfaru ke ay jurumu yafa nyine ale ala fe heji bani ko fe ala ba nyina fe ko anye jurumu yafa nyine thumma fi'u min haythu afadha an-nasu wastaghfirullah on talo arafa ka do ke kana shi muzalifa ka bon be ko fe ko tuguni ka tleba ala dalla kana shi muzalifa o wastaghfirullah ay jurumu yafa nyine ala fe o heji seli bani ko fe ko assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah astaghfirullah ke astaghfirullah fo ibani ko fe seli lale ke astaghfirullah fo afana bo nyekelma sum bani ko fe tuguni e kana ka astaghfirullah fo imay ala ko sum aya ko fe ako idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Après le mois de jeûne ambadi al-Islamao silaman kanaka astaghfirullah ka chaya reti tuma dola fili do yi soro sun kono nana etun kanaka ko do ke imolu ke kuma do purgotola ka bida aywa fleli jugu do purgotola ka biyoro walima ke wali do purgotola ka biyoro donc ibe istighfar nun ke iba astaghfirullah ni ala fe
to mina o fili minnu ko k'i sɔbɛ yafa i ma olu la an b'a ɲini ala fɛ fɛn minnu fɔla nin k'an ka baara kɛ ayiwa ninnu bila kɔlɔsila an bolo an ka baara la ala m'o kɛla k'an sabati ala bato kan sunkalo banni kɔfɛ ala m'o kɛla k'an sabati ala bato kan sunkalo banni kɔfɛ ala m'o kɛla ala kana alayhi salatu wassalam a tun b'o duwawu le kɛ ko allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك ala kɛra tun bɛ ala deli a ko n tigi ala ele min bɛ dusukun yɛlɛma yɛlɛma adamaden ni dusukun a tɛ to lahali hakili na dɛ a nɔnsin lama de tuma dɔw i b'a ye a bɛ sɛbɛya ni jija sira ta surtout sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na nka ni waati nana jɛɲɛ ani sunkalo cɛ a bɛ sira wɛrɛ ta tuguni o de kosɔn ala kɛra alayhi salatu wa salam a tun bɛ ala deli ko n tigi ala ele min bɛ dusukun yɛlɛma yɛlɛma m'a ɲini i fɛ i ka n sabati alabato kan m'a ɲini i fɛ i ka n sabati ele ala kanabato kan ala kɛra yɛrɛ alayhi salatu wa salam a tun bɛ nin duwawu kɛ ten an bɛ alisilamɛw donc o ye duwawu ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kana ka duwawu min kɛ ala k'i sabati a sabat ba'da ramadan ka sabati sunkalo banni kɔfɛ bato banni kɔfɛ an bɛ alisilamɛw o ye jɔrɔna ko bale dɛ sabu sɛgɛ kɛra dɛ tile bɔla ɲinɛ dɛ tile fanga bonyana dɛ nka n'a fɔla ko o baara ma kɛ baara minɛni ye ala fɛ a bɛ maa hami dɛ donc o jɔrɔ o hami o kana ka kɛ adamaden na dɛ k'a ɲini ala fɛ ko ala ka yafa i ma i ye fili minnu k'a la i n'a fɔ jɔnɲuman tɛmɛnenw tun bɛ ala deli ɲɛ ma kalo 6 sunkalo banni kɔfɛ ko ala ka su minɛ o ma kalo 6 kɔfɛ o bɛ tila ka ala deli kɔ tuguni ko sunkalo kura ko ala k'a se o kɛnɛma ɲinɛ donc olu yɛrɛ ka ɲɛnamaya kuru bɛɛ olu hami ye sunkalo le dɔrɔn ka ala deli kalo 6 ala k'a minɛ n fɛ kalo 6 kɔ tuguni ala ka sunkalo d'an ma donc an badi alisilamɛw an y'an janto ninnu la an y'an hakili to ninnu la an b'a ɲini ala fɛ an ka bato fɛn fɛn kɛ kalo in kɔnɔ k'a minɛ an ma ala m'o kɛla an ka bato fɛn fɛn kɛ kalo in kɔnɔ ka bɔ kɛwale ɲuman na k'an sabati a kan ala m'o kɛla ka misirina an tun y'o min lazimuya ka jamana seri ala mafa misiri kɔnɔ k'a nɔgɔya an ma ala m'o kɛla an tun ye sarakatu minnu b'o daminɛ sunkalo kɔnɔ k'an dunmɛ o kan ala m'o kɛla k'an sabati a kan ala m'o kɛla an tun ye musow tun bɛ minnu bolo su kɔnɔ minnu furu ma siri n'o tun y'o gɛn ka taa yen k'olu to u ka so kɔnɔna na ye ala m'o kɛla walima ala ka limaniya ɲuman d'o ma u ka muso ninnu furu siri ka muso ninnu kɛ furumuso bɛrɛbɛrɛw ye k'o nɔgɔya an n'o ye ala m'o kɛla labanko ɲuman ka kan ye ala m'o kɛla garijɛgɛ sanuma caman bɛ ala bolo k'a d'a ma ala m'o kɛla sunkalo caman bɛ ala bolo k'a jira an na ala m'o kɛla labanko ɲuman ka kan ye ala m'o kɛla nafolo ci an b'a ɲini ala fɛ k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla ka baraka don an ka jamana na ala m'o kɛla ka baraka don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ala m'o kɛla ka maa d'o ma maa minnu b'o dɛmɛ ni hakili ɲuman ye jamana ɲɛtaga la k'o d'o ma ala m'o kɛla an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini masaba ala fɛ ka basigi don a bɛɛ kɔnɔ ala m'o kɛla ka ɲɛsuma don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala m'o kɛla gbɛrɛgbɛrɛ masabako k'an kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla gbɛrɛgbɛrɛ masabako k'an kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla su ni tile sutura k'a lanka ala m'o kɛla an yɛrɛ kun tɔɔrɔ k'an kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla sitana tɔɔrɔ k'an kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla adamaden juguw tɔɔrɔ k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla k'an nikun kanda su u ni tile ala m'o kɛla k'an nikun kanda su u ni tile ala m'o kɛla k'an furuɲɔgɔnw ka olugu ka o basigi ala m'o kɛla k'an furuɲɔgɔnw k'olugu basigi ala m'o kɛla an denw k'o basigi ala m'o kɛla ka donda ɲuman d'an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla k'an kisi ka bɔ duniya maloya ma ala m'o kɛla lahara yɛrɛ maloya k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ ma ala m'o kɛla kɛnɛya ni lafiya k'a d'an ma ala m'o kɛla kɛnɛya ni lafiya k'a d'an ma ala m'o kɛla san caman bɛ ala bolo k'a d'an ma ala m'o kɛla an ka caman minnu y'an kɔ lahara ta la an b'a ɲini ala fɛ ka ala hinɛ n'o bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛla ka ala hinɛ n'o bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛla lo min anw yɛrɛ bɛ ala bɛɲɔgɔnya o ka kɛ an lo la samanti ye k'o k'an ye ala m'o kɛla ka kaburu kɛ lafiya ye alisilama bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla ka kaburu kɛ lafiya ye alisilama bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla k'an bɛɛ lajɛlen sɔn jannatul firdausu la ala m'o kɛla k'an bɛɛ lajɛlen sɔn basigi la duniya kɔnɔ o ni lahara ala m'o kɛla k'an kɛ kira alayhi salatu wassalam kɛrɛfɛla sigibaga ye lahara sini kiyama ala m'o kɛla labanko ɲuman ka kan ye ala m'o kɛla k'an ka batow minɛ ala m'o kɛla juma caman bɛ ala bolo k'a d'an ma ala m'o kɛla rabbana atina fi dunya حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن
ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح اللهم شأننا كله، اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم وخذ بنواصينا للبر والتقوى، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا يا عزيز يا رحمن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وحجة لنا لا علينا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون. اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد عدد ما تنفست الأرواح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا استقيموا اعتدلوا تراصوا. أي صفت لي أي سوون برنيونا اعتدلوا. صووا صفوفكم يرحمكم الله. أي صفت لي أي سوون برنيونا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.